show jabran la baga amon mon fla de malika nani maliko khanga fuli bo bela jeni ko bela jeni to sigorola ambe ka wakati ta khanga ni kuna fuli fla dungu dula ambe bada fuli ke awye koni che awyere ambado dungu do bo signi sonja kono khama kono wa fana na len flo ni sonja kelen kono ko kono fuli ndi am foko bela jeni ki bismillah biara bay juin kalo kle folo samba fla ani mugan fla kuna fondamne lambo la doni ka foko onga critique soba na le bebele ko cour suprême alere kon flene ka barado ko jo wo baran yere de kon keren kenen ala jonjo mi kumena ke wala saka fintigla mo ka nyama sukandi nambo lu bele ko commissaire de police o lu ka jonjo te mo ni kumena ke nga onga critique so hale kon boraka ni baran bela jelunjo me namba fo mako annulation ka keni mo do yere de kon nyangili sebedo ngambol wolo ko sous officier o kum senga sanga critique la mo yere fene no cour suprême o lu kon ya la tege kani baran sen kanjo folo alisa nantora kiri kuna foni ola amala dona ka fokonga jamana nyama colonel Assimi Goita halene critique la mogo yere kon tumbe nyonyi bala ka chaka yorola nu nyemne bayre kon tu critique la mogo ka nyama no ye Mamadou Kasongi ni nyonyi se fa ko ni ayira ka fasa konga critique yoro mi yere kon tumbe no cour suprême ko yere kon nyama tayana mi nu yere kon ayira ko nyam ni nyonyi ban bol ko wala sa ko o nyama sigi ani o nyama danka wi ayira ka fasa ko mo ko tan dur holu yere de kon tara barabla la kiri kun kan kula o kum se fasa ko ni ala tigesa ka critique la woro kura woro sigi wala sa olu kon be se ka olu nora black to ko amina wala sa kiri bara kun kan ko munu be an afa ba kono abe se ka taganya alisa to kamna o joli yere kon kala kala mi bara me be kuru mu karala critique la mo ni colonel Assimi Goita fe kunu aka cha hero la no yekulu bay jamana kono na kuna funu ambola donia ka foko on ga chega worom sigleno an ga kore ko ta kan ko kan no be bulu ko semdete ko sampere yere kon jigina o bulu farado kan mi yere kon be kumantu ko kori melekele ba kelen ke mesaba ani bidru ni flako sampere yere kon jignori ka ko bela jelenjini mi ni ko yere kelen sa buguni gouverneur fogata se a chaka nyogo to ma holu yere kon billa ka se ni ko keneka sanandra jamana kono na kuna funula anga jamana hulu kono boraka kuna funa do de mi yara landu ba faka ko tari ba u kono ya ira ka fasa ko wakene anga finitigra mo ka pankuru ba mi yara kono ku ma kono le no yara kono ku mnele no espagne kan ka jamana kono ko bidon na ko o pankuru kono sira anga fa ba kono keren la anga pankuru jigoro la mimbe wulu ko modibo keta no obesenu min kono kera anga ne ka kanye tan kono tom temeleni militi binanduri mi no kono ya ira ka fako alisa ko jamana kono don ku kolon tula kumna kuna fonto di jamana kono doma alisa nantura jamana kono na kuna funna amala dona ka foko on parti politique ba meni bela jalemba do nale de ademe nale dona kari dide ulu boraka bolono blaseben ke bolono blaseben minu kono be kanini farafina kele atomba sede o fogata se u mama olu kalono ka nyangili jugu bemba limita ka anga jamana segere ku ka nyangili jugu wili mi nu koni anyi ni parti politique bela jelen fe ko bela jelen ka boka buluno bla semenke ka nyini sede u ma fe sa o kalono ka nyangili jugu mita ka anga fa ba segere ko nyangili ka wili ko ba ko jamana jokono ko te se ka ke parti politique mo ko mu no lu kelen flene ka boka bara kurum kar nantranga ministre nyama ka kuna funula no de shogel ko kala maygay amala dona ka fokale kon tumi nyonyi la ka chake yoro mi la nyonyi mina yare o kani farajala ko ka la sigidendo no kon ka chai keren na secrétaire général adjoint des Nations Unies aux affaires humanitaires o kuna na bo onga jamana nyame ba u ka nyonyi se fa le kon yaira ka fosa ko ale kon na onga jamana kono wala sa kono be se ka yira farajala ko la to ka mina konga jamana magobe deme ani jugoroma dondonina menu aya ira ka fasa ko ale kon beni baranke wala safara je bela jelen ka famia ka fo ko anga jamana o kon mago be deme ani jugoroma dondonna o kum se fa ira ka fo ko anga ministre nyama no de shugel ko kala mayga ko gela ko mun ira kon be jamana kono don ko shugel ko kala mayga yo o bela jelen fo menu ya ira ka fo ko o kon bena ko kan wa ko dona na tawla ko beno o baraw la waliya
alisa n'an tora an ka minisiri ɲɛma ka kunnafoni na ale n'a jɛɲɔgɔn fana kun bɛ ɲɔgɔn dalajala bi a ka cakɛyɔrɔ la n'o yɛrɛ de ye primature n'o y'a minisiri ɲɔgɔn tɔw ye u ka nin ɲɔgɔn dalajɛ in kun kɛrɛnkɛrɛnnen u kɔni kun bɛna ta kuma fɛn ka kɛɲɛ ni u kɔni bɛna kunnafoniya di kɛ kunnafoniya min n'u kɔni bɛna baara kɛ jamana bɔnɔgɔlali ko kan san 2022 fo ka taa se san 2031 ma min yɛrɛ taara kuma fɛn wɛrɛ kan o yɛrɛ de kɔni bɛna kunnafoni di wɛrɛ kɛ walasa u kɛlen n'u ka baara kura min sigi sen kan n'o yɛrɛ de kɔni ye jamana jɛya k'u ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'o bɛ wele ko BCA dɔn k'u bɛna kunnafoni di kɛ o ko kɛnɛ kan min yɛrɛ kɔni baara bɛna boli san 2022 fo ka taa se san 2026 ma ni ale n'a cɛkɛɲɔgɔn tɔw yɛrɛ kɔni tun b'o o baara la bi a ka cakɛyɔrɔ la n'o ye primature ye. n'an taara finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa polisilakaw fɛ yen min n'olu ka cakɛyɔrɔ min bɛ wele 16e arrondissement olu yɛrɛ kɔni sera ka taa kari banbaci wale mɔgɔ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔni y'a minɛ buguba la n'o bɛ anw ka faaba marada fɔlɔ la n'o yɛrɛ de kɔni ni sotiba ka sɔrɔ n'ale kɔni tɔgɔ de Abdulayi Bankuranka ni Abdulayi Bankuranka o kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye banbaci wale mɔgɔ jugu ye n'ale kɔni ka baara yɛrɛ de kɔni ye ɲɛnaminifɛn bawo kɛ kɔni ye cɛ minɛ a ka baarakɛyɔrɔ la n'u kɔni taara ɲɛnaminifɛn baden sɔrɔ a fɛ a bɛ ɲɛnaminifɛn feere a b'a yɛlɛma wa a b'a dilan n'u y'a jira k'a fɔ ko ni cɛ yɛrɛ kɔni kɛlen n'u ka sifina ka denmisɛnnin dɔw de ta minnu bɛ yala dugu kɔnɔ ka taa ɲɛnaminifɛn feere a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bagadajikaw ka quartier la nka komi senfɛ polisilakaw olu kɔni kɛlen n'u ka wele bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ ni kunnafoniya ye ka kɛɲɛ n'u kɔni bɛ se ka bolo da ni cɛ in n'a a jɛɲɔgɔn jugu ninnu ka togoya min na walasa marama fɛn feere jugu min kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ fura bɛ se ka sɔrɔ a la togoya min na o komi senfɛ polisi ɲɛma ale kɔni bɔra k'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ tɔw fo k'u kɔni bɛ ka nin baara min kɛ halisa k'u kɔni k'u banban walasa u kɔni bɛ se ka nɔbɔ ɲɛnaminifɛn feere la anw ka jamana kɔnɔ togoya min na n'a tora an ka jamana ɲɛma ka kunnafoni na an bɔ ladɔnya k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ n'a ka baara ye bawo ale kɔni bɛ ka jibondo koromukari dugu la ka taa dɔrɔn ale kɔni ne kalikan kɔni k'ale bɛ a ka duguladenw dɛmɛ a se k'o bɛɛ lajɛlen na o hukumu senfɛ kɛnɛbugu ka olu kɔni fana bɔra k'u ka jibondon sɔrɔ min ni o baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ a ka lasigiden fɛ n'o yɛrɛ de kɔni colonel Asan Bajalo Ture o hukumu senfɛ kɛnɛbugu ka olu kɔni bɔra k'u ka nisɔndiya han'u ka dɛmɛ yira an ka jamana ɲɛma la kuma bɛɛ hani wagati bɛɛ halisa n'an tora jamana ɲɛma ka jibondo kunnafoni na an bɔ ladɔnya k'a fɔ ko joyilakaw ka dugumisɛnnin fila n'o de ye Tiripanobugu hani Sokura kɔrɔyan fan fɛ fo ka taa se Fanakaw ma k'olu bɛɛ lajɛlen ka jibondo dir'u ma ni jibondo in ko a bɛɛ lajɛlen baara kɔni kɛra mɛ kalo tile 31 min baara bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka koromokari an ka jamana ɲɛma ka lasigiden fɛ n'o yɛrɛ de kɔni colonel Asan Bajalo Ture min n'an b'a fɔ ko tari ko ni hakili ɲuman min bɛ an ka jamana ɲɛma la ko an ka jamana dɛmɛ ko halisa Ala ka se ani fanga d'a ma Katikaw fɛ n'an sera Kati an bɔ ladɔnya k'a fɔ ko anw ka taji ta mobili dɔ tasuma yɛrɛ kɔni wulil'o la Katikaw ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya na o y'a jira k'a fɔ ko ni taji ta mobili in yɛrɛ kɔni bɛ taji litiri ba 45 yɛrɛ ko yɛrɛ de kɔni tun bɛ ni taji ta mobili kɔnɔ ko ni taji ta mobili yɛrɛ kɔni ne tun bɛ k'i kun da taji ta feere yɔrɔ dɔ kan n'o ye station yɛrɛ ye o kun senfɛ tasuma yɛrɛ kɔni donna ni taji ta mobili la min n'u y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ kelen pɔnɛna nin na fo ka taa se mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni banana kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji feere yɔrɔ ɲɛma min n'u y'a jira k'a fɔ sa ko minɛn dɔw yɛrɛ kɔni tiɲɛna ni taji feere yɔrɔ na fo ka taa se taji feere mobili in yɛrɛ kɔfɛla k'o bɛɛ lajɛlen kɔni jeni na o kun senfɛ anw ka tasuma fagala minnu bɛ Kati ani Daravela ɲɔgɔn cɛ olu kɔni wulila joona joona ka wuli ka se nin kɛnɛ kan walasa u kɔni bɛ se ka tasuma in faga cogoya min na fo ka taa se anw ka ambulance kelen o yɛrɛ kɔni taara banabaatɔw cɛ ka t'u bila Kati dɔgɔtɔrɔso la min n'an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka kɛnɛya nɔgɔya banabaatɔ bɛɛ lajɛlen Ala k'an fama ni ɲɔgɔnna diya di ma kunnafoni min n'an b'o wele ko kojugu o kojugu kɔnɔna an b'a ladɔnya k'a fɔ ko an ka sogofeerela dɔ n'ale sigilen don sigiyɔrɔ bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangoni Filabugu ma ni muso fila b'ale bolo k'ale yɛrɛ kɔni bɔra ka muso filanan bɔnɛ a nin na k'o ma sɔrɔ foyi fɛ sa ko ni sogofeerela in n'ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ de ye Zumana Tarawele n'a si bɛ taa san 29 na k'ale n'a muso yɛrɛ kɔni to u ka so kɔnɔ k'ale ko muso ma ko muso ka wuli ka kuran faga min ni muso yɛrɛ kɔni banna ka kuran faga min n'u y'a jira k'a fɔ ko o kun senfɛ sa ko cɛ yɛrɛ kɔni wulila ka muru turu muso in kɔnɔ ani ka muso in kɔnɔna tigɛ i n'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ sogo boson togoya min na min n'u y'a jira k'a fɔ ko muso min yɛrɛ kɔni n'a y'o bɔnɛ a nin na k'ale tɔgɔ ko Awa Jara ko wa k'a si yɛrɛ tɛ tɛmɛ san 20 kan ko ni waleya jugu yɛrɛ de kɔni kɛla ni sogofeerela in fɛ Bangoni Filabugu la n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoni na an b'a ladɔnya k'a fɔ ko
jakulu min sigilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli ma kayikaw ka dugu la k'olu kɔni bɔra k'u bolo da muso dɔ kan u y'a yira k'a fɔ ko ni muso in yɛrɛ k'ale si kɔni bɛ taa san 55 la ko ni muso in ka baara ye ɲɛnaminifɛn feere nin jakulu in kɛlen ka muso in minɛ k'u kɔni y'a diladɔnya k'a fɔ ko an ka ɲɛnaminifɛn min n'an b'o wele ko kanabisi ko mana ni 85 tun bɛ muso in bolo ani an ka ɲɛnaminifɛn min n'an b'o wele ko dɔrɔgu ko mana ni 90 yɛrɛ kɔni tun bɛ muso in bolo min n'u kɔni bɛ ka a ɲini kayika bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'olu dɛmɛ walasa ni muso in ni a jɛɲɔgɔn tɔ minnu bɛ jɛ ka nin baara kɛ ka nin ɲɛnaminifɛn jugu in jɛnsɛn ka ye dugu kɔnɔ ko walasa u kɔni ka se ka takari olu la nin jɛkulu u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu sigikun ye kaye de walasa ka ɲɛnaminifɛn feere k'a jɔ pewu wa ko ni ala sɔnna ma olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u kɔni bɛ se ka nɔ bɔ k'u ka nin baara in na cogoya min na. Mali kunnafoni show jabarani layɛbagaw kɔnɔ kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a da o bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen hamina kow nɔgɔya ala k'a bɛɛ lajɛlen sago d'i ma a k'an bɛɛ